An ka foli bɛ Bamakɔ Misteri filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ka kɛɲɛ n'u ka wagati cogoyaw ye k'a f'u ye k'u k'u bisimila an ka kunnafoni sen tɛmɛnw kɔnɔ kan. An b'a daminɛ ni Mali kunnafoniyaw ye. Kimisa ale ye dɔgɔnɔdugu ye. Dana Amasadu cɛdenw bɛ dɔgɔnɔdugu min kɔnɔna la ka sanga ni sibiridon sɔgɔmada ye marisi kalo tile 15 san 2025 u ni Banbaaci tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na min sen fɛ Dana Amasadu cɛdenw ye sebaya sɔrɔ ka da a kan u ye bɔnɛ banfula don Banbaaci tigilamɔgɔw kunna. U yɛrɛ karila ɲɔgɔn na cogo di? Dana Amasadu cɛdenw dɔw ka fɔ la ko sɔgɔmada yan fɛ Banbaaci tigilamɔgɔw u ye wulikajɔ dɔ de sabati ka ɲɛsin Dana Amasadu cɛdenw ma Kimisa dugu kɔnɔna la. O nɔgɔnin fɛ ka sanga ni Dana Amasadu cɛdenw ka cɛsiri o n'u ka jija ye o sera ka boli joona biribiri ka se ka Banbaaci wale ka kunbɛn n'o kɛra sababu ye ka Banbaaci tigilamɔgɔw caman kɔni bɔnɛ u ni la k'u ka minɛnw fɛnɛ daraki u la. Hali bi ɲininiw bɛ sen na yaasa ka Banbaaci tigilamɔgɔw ninnu u mana kɛ fan o fan fɛ tɛgɛ ka se ka da. Halisa an bɛ to Mali kunnafoniyaw kɔnɔ. An ka taa Gawo mara la n'an sera yen nɔ ka sanga ni an ka tajiw ye n'o ye esansi ani gaziwali olu sɔngɔ n'o balila ka yɛlɛ Gawo marabolo kɔnɔna la. Gawo forobatɔnjɛkulu n'o ye sosiyete siviliw ye olu kɔni ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin an ka jamana marabaaw ma yaasa dɔ bɛ se ka bɔ taji sɔngɔ ninnu la cogoya min na don n'a nataw la Gawo marabolo kɔnɔna la. An ka Mali warimaraso n'o ye banki n'u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ka lafasali jɛkulu n'o ye sindikaw ye olu ye lajɛ ladɔnniya k'a fɔ k'u bɛna baarabila dɔ boloda o min bɛna don abiri kalo tile 8 san 2025 baarabila in yɛrɛ k'a bɛna ɲɛnɛmaya tile 5 o de kɔnɔna la n'o bɛ bɛn heure 120 ma. Wa ko dɔ bɛ se ka fara baarabila in kuntala kan ni laɲiniw ma se ka kɛ sabatifɛn ye. U ye baarabila in yɛrɛ ɲɛbila sɛbɛn kɛ n'o ye préavis ye u y'a bila kabini marisi kalo tɛmɛnen tile 15 san 2025. Laɲini de ye u ka baarakɛlaw olu bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la cogoya min na. Sisan an b'an kun da jamana kɔkan kibaruyaw la. Bɛnɛ jamanakuntigi Sibi Kalata ale kɔni bilalen don ka avril kalo kɔnɔ san 2026 waatiw la ni bɛ tali kɛ Patrice Talon ni ale ye Bɛnɛ jamanakuntigi ye ale kɔni bɛ fanga la kabi san 2016 waatiw la nka a ka manda filanan kɔni o kan ka kun cɛ san 2026 okumu kɔnɔna la jamanakuntigidenw fanba y'a yira k'a fɔ n'o ye Bɛnɛ jamanakuntigidenw ye k'u kɔni bɛ hakilina filan ka sanga ni Patrice Talon kɛli ye ka fanga bila bari ka d'a kan i n'a fɔ jamanakuntigi tɔw minnu nana olu nɔnabilaw olu bɛɛ y'a kɛ cogoya min na n'o de ye ka to fanga la kudayi nka o n'a ta bɛɛ Patrice Talon n'a ka gouvernement maaw u y'a yira k'a fɔ Patrice Talon tɛna kɛ cɛbɔ ye ni kalafili in na. Irisi jamana ani Lameriki jamana olu kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye conversation téléphonique min sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ dɔ bila sen kan ka se ka dansigi Ukraine ani Rusi jamana ka kɛlɛ la. U ka nin kumaɲɔgɔnya yɛrɛ latigɛra sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 15 san 2025. Ayiwa ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sen peperimaw na aw ni ce aw kulomajɔw ani aw ka ɲɛmadɔli la aw k'an bɛn diɲɛ waati.